k'a ta u minɛ d'u ma kana se bi ma u ka sɔrɔnadonikɛlaw an'u ka denbayaw ma kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnin foyi sɔrɔ a bɛ se ka fɔ min ma k'a sɔrɔla u yɛrɛbakun fɛ walima a sɔrɔla sira wɛrɛw fɛ sɔrɔnadonikɛlaw ka nin kunnafoni gafe in k'a fɔla Colonel Kasum Goyita welekura ka bɔ a ka kaso kɔnɔna na mɔgɔ dɔw fɛ minnu ti kiiri so ka mɔgɔw ye kabini mɛkalo tile 31 waati la u ka fɔla Kasum Goyita tun bɛ sɔrɔdasi colonel ninnu ka kulu kɔnɔna na minnu ye dankarili kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la utukalo tile 18 waati la san 2020 na a tɔma Colonel Assimi Goyita ale de bɛ Mali fanga kuntigiya la halisa Kasum Goyita tun bilala Mali gundosoni cakɛda n'a bɛ wele nazarakan na ko sécurité d'état o ɲɛmɔgɔya de la bandaw ka fanga waati la san 2020 la o kɔfɛ colonelw ye dankari bandaw ka fanga la fangadaraki filanan senfɛ min waliyara mɛnkalo la san 2021 waati la ne ka u ka fanga sinsin o waati la Kasum Goyita ka fara cɛ 5 wɛrɛ kan ani masayaso secrétariat général tun bɛ min bolola la bandaw tile la bɛɛ minɛna ɲɔgɔn fɛ gundo kɔnɔna na septembre kalo ani octobre kalo waati la san 2021 na a kuma na Human Rights Watch adamadenya hakɛ baɲumankɛtɔn tun ye kofɔli kɛ u ka minɛcogoyaw kan ne a yirali ye k'a fɔ awa ko u bɛ kan ka dankarili kɛ u ka adamadenya hakɛ u la Mali kiiriso ye laseliw kɛ u ka minɛliw kan novembre kalo la san 2021 la u y'a yira a waati la k'a fɔ awa k'u ka minɛli sababu kɛra de k'u y'a ese ko ka dan de kari fanga la mɔgɔ minɛni caman de welekura san 2020 waati la ne ka tila k'u bila yɔrɔw la yɔrɔ minnu ma lakodɔn sani u ka u labila kiiriso ye u ka sɔrɔ ka laseli kɛ u ka minɛli cogoyaw kan sɔrɔnadonikɛla kulu ne Kasum Goyita n'a jɛɲɔgɔnw ka sɔrɔnadoni bɛ u bolo u ye a yira k'a fɔ kabini san 2021 waati la k'u ka maaw minɛnen bɛ ka bila gendarme kan dɔ de kɔnɔna na condition gɛlɛn façon dɔw la minnu bɛ dankarili kɛ hadamadenya hakɛw la kabini janvier kalo san 2023 la waati min na u y'u ka dossier bila ka taa kiiriso la sɔrɔnadonikɛla ninnu ka fɔ la ne laɲinikanw ye k'a fɔ k'u ka kiiri ka tigɛ joona a mɔgɔ minɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen ye a yira k'a fɔ ko jalakili minnu dalen d'u kan ko olu nɔ tɛ a la Mali fanga tigilamɔgɔw tun ye kofɔli kɛ tuguni mɛ kalo la san 2022 waati la fanga darakili waliya dɔw wɛrɛw kan u yɛrɛ ka fɔ la u ye minnu kunbɛn ka da ni kunnafoni ninnu kan VOA Bambara ye wulikajɔ caman kɛ yaasa u bɛ se ka jaabi sɔrɔ ka bɔ Mali fanga tigilamɔgɔw la nka fɔ k'an se bi ma jaabi ma sɔrɔ u fɛ